Amini joro o bana jagokɛlaw ni diɲɛ magobatigiw la an bɛ don min na i n'a fɔ bi ala ni kuma e frère cargo express ale sababuya la k'u cogo sini jamana o kɔnɔna la ka se ka africains ni ka olu lafiya minan ci o la i b'a fɛ ka i ka minan ci kana ba maliba o kɔnɔna la k'a ci ka taa Côte d'Ivoire Togo Congo RDC Congo Brazzaville Mozambique ale ni Angola kuma e frère cargo express be i ka minan ni ka a emballé fo k'a ɲa k'a ci ka taa i sɔrɔ i sigiyɔrɔ la ka sɔrɔ i ma degun sɔrɔ a la ka sɔrɔ i ka minan ma dayɛlɛ ka sɔrɔ i ka minan fana ma tunu o kuma la aw maa minnu fana bɛ yen nɔ ko aw sigilen bɛ ba maliba o kɔnɔna la aw b'a fɛ ka wari ci ka taga sini jamana kɔnɔna la ka minan san ni k'a ci kana di aw ma mali kɔnɔna la ka sɔrɔ aw ma tɔɔrɔ kuma e frère cargo express bɛ aw ka ci bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔ aw ye ka aw to aw sigiyɔrɔ la ni ka a ci kana mali o kɔnɔna la n'aw b'a fɛ ka kunnafoniya wɛrɛ ka o sɔrɔ a ko kan a ye kisima ka nɛgɛjuru sira a y'o banba 0086 13 72 80 20 264 kuma ale ka nɛgɛjuru sira 0086 18 52 02 14 547 mali la yan nɔ Boubacar Kane ale ka nɛgɛjuru sira 78 44 44 42 Mamadou Jabi ale ka nɛgɛjuru sira 71 86 86 02 kuma e frère cargo express ka ito mali la yan nɔ ka wari ci ka taa sini jamana kɔnɔ k'i ka ci ɲɛnabɔ olu de bɛ se ka o k'aw ye damu ani lafiya kɔnɔna la o kuma la a y'u ka nɛgɛjuru siraw banba walasa aw bɛ se ka lafiya minan ci ko la cogoya min na. Bi tarata ye avril kalo tile 30 san 2024 aw minnu b'an filɛ sanga n'a ka wagati an ka bɔlɔlɔ sira kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kan mali kɔnɔ yan ka taa se mali kɔkan ma an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo aw ka wagati o cogoya la kunnafoni ale waati selen ne a y'aw bisimila. Kunnafoni daminɛla bi an ka kɛlɛkɛcɛw ka ɲɛma ni o ye état major général ye ale ko k'a da maliyɛnden bɛɛ lajɛlen kulo kan fo ka taa se diɲɛ seleke naani maa bɛɛ lajɛlen kulo kan ka fɔ ko karido avril kalo tile 28 san 2024 an ka kɛlɛkɛcɛw kɔni ye dankari kalo gɛlɛn diinɛ tigilamaa dɔ ni ale yɛrɛ kɔni tun b'u ka kow ɲɛma kosɛbɛ u ka buna adamadenya o la a kɛra liptako ale bɛ Endelman na o mara la nin kalo gɛlɛn diinɛ tigilamaa in ti maa wɛrɛ ye dɛ u b'ale wele de ko Abu Uzeifa ni bɛ ko ale ma ko Igo ale kɔni ka buna adamadenya kɔni dan sigira o la an ka fintigilakaw olu fɛ ale de kɛra sababu ye ni ka mugujugu kɔni ka o da maaw ɲɛ ni ka u bɔnɛ u ka buna adamadenya olu la kɛrɛnkɛrɛnnenya sa yɔrɔ minnu bɛ yen nɔ ni o ye AES yɔrɔw ye a ye mugujugu caman ni ka o da olu yɔrɔ la ni ka tila tuguni ka fintigi gansan maa caman ni ka olu bɔnɛ u ni na fintigilaka minnu bɛ yen nɔ ni olu bɛ jamana wɛrɛw olu kan kɛrɛnkɛrɛnnenya sa États-Unis fintigilakaw a ye dankari olu caman fana ka buna adamadenya o la fo ka taga se ni États-Unis kaw yɛrɛ kɔni tun ye musaka ni ka o bila sen kan ni o bɛ tali kɛ dollar wari miliyɔn 5 o bɔɲɔgɔn kan ni ye jateminɛ kɛ a bɛ t'i jɔ fo sɛfɛ wari miliyari 3 ni a kunkan fɛn la ko ni mɔgɔ min kɔni tɛgɛ dara nin cɛ in kan kɔni a bɛ kɛ o ta ye a ye lamɛrikɛnw kɔni ka maa caman ni ka olu bɔnɛ u ni na u ka fintigilakaw la tango kɛrɛnkɛrɛn sa Niger jamana o kɔnɔna la octobre kalo san 2017 o kɔnɔna la avril kalo tile 27 san 2024 an ka kɛlɛkɛcɛw ye sigana ta tuguni ni ka kalo gɛlɛn diinɛ tigilama ba dɔ fɛnɛ ka ale sɛgɛrɛ ni ale ye jamana wɛrɛ ma ye ni k'ale kɔni sigilen bɛ Tɔnbukutu dugu o kɔnɔna la an ka kɛlɛkɛcɛw ka ɲɛma a ye foli kɛ ni ka ɲɛsin fintigilakaw olu ma ka tila tuguni ni ka laɲini jamana kɔnɔdenw fɛ ko bɛɛ ka i hakili to i yɛrɛ la. Kabini sibirido avril kalo tile 27 san 2024 ministri min bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsinnen bɛ seko ani dɔnko koɲɛw ma burkinakaw olu fɛ yen nɔ olu kɔni bɛ u ka seko n'u ka dɔnko baaraw olu la n'ale kun bɛ taa jɛ fo mai kalo tile 4 nata san 2024 n'u ko a ma ko semaine nationale de la culture du faso o kɔnɔna la an ka ministri min bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsinnen bɛ an ka seko n'an ka dɔnko koɲɛw ma ni o ye Ando Goli Gindo ye ale kɔni bɛ ni
ni ta ko mugani kelena yi ale keneka ani akama munu kontara kata ayesi koni ka ale deme akunkan kula ka sababu ke Mali ni Burkina Niger kon kelenu ka u bolo di nyogoma wala sanin jamana saba koni ka kele o de hukum konna la sa utara ni ngata Burkina Faso ka ale deme akani semaine culturelle bara ulula Marina nega kaya konoton temeni ni sanga bina ni wakati mina mamara fetigi la ko mal do koni kera sabu sa ni ka mugu jugu do koni ka odo dugu jukoro ni mugu jugu yere koni ale perena akera yoro mina sa ode moptika ulu feno kerenkena sa uka pomi be no ni abe madina kuraka ulu feno ga ala barka la amasika fo ko ma koni ma bone anina nga ukme bulma fem kon konala bulma fem koni ale sebe koro o chena anga fintigi la ko koni ulu be ka segesegelu ni ka ubuluda ko dugula mabeka I haklito irela anga faba konna la no bulma fendo koni ale tora bulla ni ngata bi ponkoro o jila me ni protection civile ma yere konna na ni kana atigi koni ka alabo ngam se ga fo koni atigi koni ni koni mabo akara sogmara ne kan duru o wakati kono na mi ni accident yere kon kera sabu sa ka se ga embouteillage koni ka o ke fam bela jele o fe polisula ko ulu konna na ni kana ko koni ka ulu sigi senga bulma fami koni nuye alabo utarani aye 4e arrondissement na torokoro buka ulu feno amedo ke ala ka hine bamaka tola aka dugu o la mamara fentigi la ko dombali do kon kera sabu sa ni ka bagi mi ni abe dugu mi be no ni ale be bele ko yuwaru ale ni akani nyonche ni abe jitike ni mawye ka ubla du fangelendo o la karogelen dinetigi la maw kon kera sabu sa ni ka bagi kon ni ka muju ka ale epere ni akara cheni baye akara dusma kasay dugu maw ulu koni bolo kerenga sa nyafuge ka ulu feno kena funge ale be tomoktu o marala ni jatike wale kon la sa maw koni ulu dusma kasara kosobe bagi koni karogelen dinetigi la maw ye ale bo barala kari do akonna la sa femi nyafunge ka ye ulu ya yira ka foko karogelen dinetigi la maw ulu kera sabe ni ngani wala jugun koni ka okay kabini wakati mina bingani wale koni ni ale kera ma keme fla bonyongo ulu koni bora usikiro ni ka ukunda nyafunge dugu oka nyafunge dugu marabaka ulu koni ni manu ni ka ubisimila ni ka faranyoko ka sika haklisi koni ni ka ulase uma ameta burem dugu o konna la burem shifina ka ulu faranyonka avril kalo kile muga ani ulu vlasa mbafla ni muga ani nani ni ka ji mini ji nyuma koni ka odi mauma fufala kifu akara burem sigida minasa orbe wele ko plateau ka sawbeke jiko kele kon kelen kumbe ka ulu seken kosobe uka sigida ola ni shifina ka ni mamun koni chira ni ka ni wala nyuma koni kesa ode ONG Garadie sogmara fela la femiye bakorani bishegi o koni klala mau uluni nyonche kerenga sa mamunu bora utigero la tihama yoro ola nika ukunda ansongo ka ma bisaba ani duru ulu koni ye bakorani fla nika osoro ani uka balo ni haklinen kon bora anga jamana marabaka ulu yoro la bakorani koni dira ansongo meri alenyana ana a prefi ta ko kan kibaru la yana nga kuna funya anga udatu amta Senegal kauka jamana o konna la bi avril kalo klibi sabasta amba flani muga annani Senegal jamana nyama ale makono ndo Guinea Bissau kauka jamana o konna la ataku ye femi sa ode ye baranyonya kuma an tere nyonya mimbe uka jamana flani ni nyogonche mali kuna fun jabaran na jabo ni kuna fun demal tumbi ambulo korobi ni ga daw kelengena bela jilin kuloga yana nga kuna fun ya anga o datu sabe ba kala maka foko ni wakati na kuma e frère cargo express di onga kuna fun ale jukora maduno bay kuma cargo e frère express kon na lendo tumarange ulula fele kama keren na sa jawo kala o jema go batigo ani soro batigo aw mamun bi no ko aw sigile be mali kon na la aba fe ninka aw ka jogo fe ka asan shin jamana o kon na la kasoro amabo aw no la aw sika chibla uluma
nɔ u bɛ aw ka sanni kɛ ni k'a bila kana di aw ma ka sɔrɔ aw ma tɔɔrɔ walima aw b'a ka wari fɛnɛ ci Orange Money o la aw to aw sigiyɔrɔ yɛrɛ la yan nɔ ka sɔrɔ aw ma degunba ni ka o sɔrɔ la aw maa minnu fana bɛ yen nɔ ko aw sigilen bɛ an ka jamana kɔnɔna la nɔ Côte d'Ivoire, Togo, Congo RDC ka taga se Congo Brazzaville ma Mozambique ale ni Angola aw bɛ fɛ aw ka minɛn ka taa ni jamana kofɔlen ninnu na a y'aw wasa don Kuma Frère Cargo Express ale la aw ka minɛn bɛ se damu ale kɔnɔna la ci o ci ni a bɛ aw bolo aw bɛ fɛ a ka kɛ sini jamana kɔnɔ ka sɔrɔ aw yɛrɛ ma se yen nɔ u bɛ o bɛɛ lajɛlen ni ka o kaw ye a y'u ka nɛgɛjuru sira ni ka o banba walasa aw ka se ka kunnafoniya tɔw ni ka olu sɔrɔ aw k'an bɛn don n'a nataw la kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan